fusani sanu ni wariye donga more donga ka fusani sanu ni wariye kemine je share boyo isense kemine je haidara yo jama be ko angata أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على عبدك ورسولك سيدي وسيد المرسلين وإمام المتقين وقدوة زاهدين محمد وآله الطاهرين المعصومين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أم بعدين تبشر في الله جبو كشي على تاي هنا يالا تاي بركة يالا تاي يالا كاديان كلنجلنا بلا جلما أنكر مغا السيد الشريف عثمان مدان هيدرا سام بافلان تان ولون فلالا مرسيكالولا جميع أنصار دين توندي منو مسكو يولي بلاما كسابو كي ويه مصر بلبل منجو أكاسي كان ودايلة باراو كي ويه أنغا سجدا تمنونا مصر دايلة إنكونا أنكر مغا أي جمع سيل منو كي أنيه وجاو يراولا واجلو كنا بلبل مينو فنا سجدا لا دالا وبي مولدو نينا جامين كي نغو كان نسوجا نو كان يغالو يرالا كراكولا شير عثمان مدان هيدرا أفرالا وكا كاوشو ينينا مايا محمد لامين چام على تمنه كوفه أنكر مغا السيد شير عثمان مدان هيدرا أيلا سيل منو كي أنيه kun folo la saoma femi sorola atol labana awina odeye ne sigidaina angeje anga nyamada Sayyid Sharif Usman Madan Haidara ngorle du fe ngamba nyinu fe ukato nga dafani ni ayayi ankara modo sonjale mbado ayere koroko aidara akana lijina datuko mohonye akana jon jikitike ala de yafa masa ala ko jurumu ni yake ne ala ba yafa ni segiri ko mbi yafa no mu farati ni dimina ko jugu ni yala kele wi ka ko bani de yafa before yafa yorodila mais tasuma ka nga tugu tasuma tugu yoro ala ko ni bi yafa mais ay so bolo tige ne de côté ya ala yafa masayidre mais ay jene ya kala faga musin ne de côté jobe o jani mbe ko fe fona ali jina ni jana mebe o yadra noy ko ala bi hine ko ngana mo jigitike ala bi hine o de tay janame ni tate de u kana nege me ala kira ka pumado sallallahu alaihi wasallam ako jeti wuli fiew fo qur'ane to ka ke asebeni be papier lai ko aka haramu ya afengelentita ka ala batonai Qur'ana karate akara su saraka bolay ani ko yamso bismillah la ani sokura dayala la Qur'ana kero yo e fara woli muso la bise ka ke e ka sokura dayala ka e chudi shinjitu hine kella diriye itle e obse ka ke bitiki kura dayala ka la obi labatodi obi labatodi ukana nege galufi Qur'ana yoroka jannu na yoroka jan Qur'ana na bi mali yere kono ya ni mami mbise ka jo ko ali bi ebi jogojugu ya deme amasi ma folo de wallahi amate ma folo hedara mo buga ka bone woni de la angara mo buga ka faka sigatola fama desera wallahi fama desera peu afeti se oluma o
anw de kan ka ɲɔgɔn bila sira ka tigi pour que an ka lafiya yan n'a gana ka tɛmɛ nin kan faamaw bɛ don u ka avion kɔnɔ olu bɛ taa u ka sow bɛ faransi a bɛ ameriki yɔrɔ si tɛ ne bolo yan kɔ e ne de kan ka yan dilan an ka faamaw to yen e de ne kan k'a dilan so bɛ taa min fɔ a ka so o tɛ faamaw ye dɛ o ye anw de ye u bɛ min denw faga bɔlɔn kɔnɔ ka motow minɛ faamaw denw tɛ dɛ anw de don an karamɔgɔ a ye siran ala ɲɛ a ye siran ala ɲɛ diɲɛ hɛrɛ ani lahara ta bɛɛ bɛ nin ala in de bolo kaliwati dɔrɔmɛ di maa ma sa o la yen minnu tɛ kaliwa don n k'olu de bɛ ka kaliwa donnaw don dibi la minnu tɛ kaliwa don olu t'a ɲɛdɔn yɛrɛ olu de bɛ t'e ta ko na kaliwa don ye kaliwa ko don wa nkalonfin siran ala ɲɛ dusukun saniya min bɛ bɔ ne da mɔgɔw tulo b'o de la mɛ min bɛ n dusukun na n ka ala ɲɛ b'a la karamɔgɔw a ye sabali jamana y'a tiɲɛna an kun t'a dɔn ni nin ye fiyewu o y'a sɔrɔ diplôme ma caya tan dɛ o y'a sɔrɔ n ye san 20 kɛ n man kalandenw ma na fɔlɔ dɛ min bɔra Maga min bɔra Madinɛ min kalanna Egypte min ko n bɔra Algérie marhaban bik kalan jumɛn don faso nafa n'a ye mɛ n'i ko silamɛya don o b'a fɔ non o to yen n'i y'i fa kelen ye k'i don kalan la dɛ i fa tun ye silamɛ de ye silamɛya to yen seli farida dɔnnen don sunkalo dɔnnen don hiji bɛ kɛ Maga jɛnɛ ye haramu ye kabini e ma taa kalanyɔrɔ la seli fana ye jogo 4 ye i ka kalan ma fɛn fara o kan karamɔgɔw a ye siran ala ɲɛ jamana tiɲɛna maa min bɛ se ka Mali dilan bi aw don ni ala tun ye hɛrɛ dɔn aw la a tun b'aw bila hɛrɛ sira kan wallahi maa o maa bɛ se ka jamana in tiɲɛnen dilan bi aw minnu ko a bɛ ala fɛ don don o don faamaw bɛ ka nɛni u ka kan n'o ye u dɛsɛra nka ni faamaw dɛsɛra aw minnu ye ala faama ka lasigidenw ye aw man ka dɛsɛ jamana in ka lafiya 95% musulman Mali kɔnɔ yan bi 100 o 100 95 bɛ seli silamɛ tɔgɔ b'olu la o jamana de kɛra tan karamɔgɔw k'aw to min nin ye diɲɛ de ye mɛsaya b'aw ɲɛfɛ dɛ wallahi a bɛna taa kuma setigi fɛ a ko ala min bɛ yen a bɛna taa kuma fɛ dɔ kɛra ɲɔnɛni na sa dɔ kɛra hasidiya na tilali kɛra banni kɛra Seydina Ali y'o fɔ a denw ye ko aw kana hami a kana mɔgɔ kɛlɛ a kana mɔgɔ juguya ala ye min sɛbɛn ko a ta don maa tɛ se ka don a n'o cɛ wa min tɛ a ni yɔrɔ ye cɛsiri t'o kɛ k'o sɔrɔ ayi min ma sɛbɛn aw ye a t'o sɔrɔ dɛ n denw kumana jugu kana ye aw la sabu maa tɛ se ka don a n'a ka hɛrɛ cɛ ala tila la Mali sɛgɛnna mɛ an ka jamana de tun kan ka diɲɛ bɛɛ dan ni silamɛya don a min bɛ Mali la yan a tɛ Magan a tɛ Madinɛ a tɛ diɲɛ dugukolo ka yɔrɔ si Mali silamɛya ayi wuli i ka musow lajɛ disa b'o kun na
maga ma sanga duma madina ma sanga duma abada busa ma kɛ muru ma kɛ mais n'i ye disa bɔ maga ni madina i bi ci de fo ka t'i fili i yɛrɛ ma mais ni ninnu jurangolo yara la tigɛrɛ bi fu ye silamɛya min bi a tɛ yen bilahi a tɛ yen minnu bɔra libi o don n'u nana n'u ye avion na cɛ dɔ b'a la o y'o interviewé ko mais ko arabuw ye nin de kɛ o la ko mais k'u tɛ seliya k'u kana ko cɛ kana nin fɔ sa ko kabini bi ko k'a fɔ bɛɛ ye ko maa si kana seli arabuw ka k'a la bilen parce que u ye min da olu kan olu y'o ye o tuma na siya tɛ diinɛ ye kan tɛ diinɛ ye n ko min ka fɛn laban ni nin u ye n bɔri kun n b'a laban n'a ye o u ye nɛgɛ ka na sigi o ɲɔ tɛ wajuli kun ye olu de ta ye su u ye ne nɛgɛ ka na n bɛ min fɔ ala tulo b'a la jamuya a y'a cɛsiri dɛ min bɛ kɛ sini ala de b'a dɔn nka ma ala rasuli illa al-balagh n bɛ nin fɔ a ye don o don parce que ɲɛnamaya diɲɛ ni lahara ka surun n'u ni da de ye an nana saya de kama balo kɔnɔ o la don min na n'ala y'aw garisɛgɛ ka fɛn mɛn Hayidara da a y'a lamɛn dɛ ko bɛ ala bolo amin ko bɛ ala bolo n bɛ min fɔ a ye kalan kuma tɛ dɛ n bɛ ala de ka kuma fɔ a ye o la karamɔgɔ tɛ se k'o sɔsɔ maa tɛ se ka aw yɛrɛw b'o kan parce que ala déterminé na de kuma banna o dɔ ye jumɛn ye cɛ sonyɛni dabila a man ɲi est ce que e bɛ bɔ ne kɔrɔ ka taa karamɔgɔ wɛrɛ ɲininka kun parce que a banna o e yɛrɛ y'a dɔn nin ye tiɲɛ ye i besoin tɛ ka nin ɲɛɲini bilen ni mɔgɔ y'i ta ta a b'i tɔɔrɔ n'i yɛrɛ ye mɔgɔ ta ta i b'a dɔn a b'a tɔɔrɔ o tuma na ne bɛ ka o siraw de yira u la wa kira nana o de yira an na a y'a janto ko ninnu na koyi u kana nɛgɛ dɛ nkalonfin foyi t'i maa se ala ma i dusukun n'i ka baara kɔ nkalon don dɛ u mana fɛn o fɛn f'i ye ala ta ta i ka kira ta ta n y'a f'i ye sisan kira ko kuranɛ tɔ foyi t'i y'a la a sɛbɛnnen don papiye la ko an filɛ o la sisan ala ye fɛn o fɛn fɔ a bɛɛ bila la min bɛ yen sisan seeko ko tan an ka karamɔgɔ ba ko tan aw ka karamɔgɔ ba ko di a bɛ se ka jɛnɛya daga ala ko fɛn min ye haramu ye aw ka karamɔgɔ ba kɔni y'a daga ko hali n'i y'a miliyɔn kelen kɛ ko ka nin wurudi in kɛ k'a banna mais ala kun tɛ nin dɔn ala kira kun tɛ nin dɔn nka e yɛrɛ y'a dɔn tiɲɛ tɛ a bɛ se ka diya i ye parce que e muso bɛ cɛ bolo o ko n'ale tilala ko ale bɛ taa nin zeli ni nin wurudi in kɛ ko ala bɛ yafa e min muso b'a bolo e yɛrɛ tɛna tigɛ wurudi ni seli in na kɛmɛ ta di i bɛ juru don cogo min na a bɛ sara ten dɛ n'i ye mugan di bɛ minɛ dɛ aha baara min bɛ k'i fɛ i bɛ sara o de la u kana nɛgɛ nin de ye jamana ye halaki ta jamana halakira halakili ye mun ye ala t'an halaki bilen ala y'o layidu di alakira ma sanayɛlɛ la mais a bɛ fɛn k'an na o ka jugu ye bu'dul habib kanuɲɔgɔn yɔrɔ janyali mɔgɔ denni de y'i jigi ye ni ala ka yamaru ye hali ni fɛn t'a bolo n'a b'i kɛrɛfɛ i hakili sigilen don nka an bɛɛ filɛ bɛɛ jɛ n'i den kɔ bi taa libi taa dugu jumɛn don taa Espagne taa Faransi taa wari ɲini kanuɲɔgɔn bɔr'i kɔrɔ taa i yɛrɛ mago t'a la yɛrɛ Daramani ye wari ci
aba aka mɔgɔ dɔ wele taa nin fɛ dɛ ko Daramani ye wari ci ka bɔ Espagne mais Daramani yɛrɛ dun e jɛn'i denni kɔ tan ka mun bila a nɔ na wari mais bɛɛ ɲinɛna nin kɔ bɛɛ ɲinɛna nin kɔ min b'a kɛrɛfɛ yɛrɛ a mago t'o la min bɛ wari ci kana mais a mago t'o fana na dɛ wari halaki dɔ ye nin ye mais kira ko o tuma ko dafɛnsi tɛ dugukolo kan min ko ka ko Ala ye ka tɛmɛ a tuma dɔnnibaw kan ko balawu o balawu diɲɛ kɔnɔ k'a bɛɛ bɛ bɔ o karamɔgɔw de fɛ yen ko wa Ala bi sɔn a halaki bɛɛ bi tila ka segin yen aw ka kira ka nin kuma san 1000 ni kɔ mais anw bɛ ka balo a dɔw la dɛ kɛlɛ jumɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ bi ni karamɔgɔw ka kɛlɛ tɛ Tijaniya k'u ni kadiriyaw ɲɛ ti da ɲɔgɔn kan wahabiyaw k'u ni wahandaw ɲɛ ti da ɲɔgɔn kan mais an bɛɛ ko Ala kelen kuranɛ kelen Muhamadu kelen kunfin jɔyɔrɔ jumɛn bɛ kunfin nka mun bɛ nin na kira ye min fɔ o sera mais a bɛɛ fɛ yen seli fana ye jɔko 4 ye lazara ye 4 ye fitiri ye 7 ye bɛɛ bɛ seli ni kuranɛ ye bɛɛ ka hiji bɛ kɛ Maka o tuma aw k'a lajɛ an farala mun kama mana i bɛ kira ka kuma bi sabati an karamɔgɔ ko yafa bɛ yen an bɛɛ sigilen b'o de kan man lahul husna faqat jɛni ka baara bɛɛ ka ɲi ni kiraw tɛ o dafɛn tɛ an bɛɛ sigilen bɛ Ala ka yafa de kan mais yafatigi yɛrɛ ye dan dɔw de sigi ko n bi yafa ka dan yan i karamɔgɔ ta tɛ ya bilen dɛ ayi kuranɛtigi kumana ka ban ko n bi yafa seki n bi yafa nka n bi yafa ka dan yan n'i y'o kogo ta i bɛ tasuma na dɛ n'i karamɔgɔ y'i nɛgɛ i karamɔgɔ jɔyɔrɔ t'a bolo lahara dɛ nkalon don nkalonfin a b'a yɛrɛ ɲini ye hali kiraw b'u yɛrɛ ɲini lahara jango ye karamɔgɔ jurumutɔ ye nkalonfin la mɔgɔ tɛ kɛ Ala ye i bɛ balo jɔnya na ka sa o la setigi bɛ t'i ɲininka i ka kɛlenw na mais dɔnnibaa min bɛ kisi a ka dɔgɔ dɛ kira de y'a fɔ ko diɲɛ laban karamɔgɔw ko dafɛn si tɛ dugukolo kan min ko ka ko Ala ye ka tɛmɛ u kan ni Ala kɛra ka kuma de sɔrɔ mais nin ye min ye jama min dɔ de ɲini na dɔnnibaa bɛɛ ko tɛ ni dɔnnibaa ɲuman banna dugukolo kan dɔrɔn Ala b'a meleke kiraw cira o de kama o kira ko ne bɛ taa ko nka Ala t'a ka dugukolo jala bila a ti kira ko nin caman ma bilen nka a ka tiɲɛ ti dogo abada fɔ ni min bara Ala ka tiɲɛ yanni karamɔgɔ dɔ ka taa arabu k'a f'i ye k'i hakili wuli la taa dɔɔni dɔɔni Ala ka tiɲɛ man jan juguman dabila ɲuman kɛ n'u k'u bɛ sira o sira jiri la o kɔfɛ o to yen m'a fɔ i ka maa sɔsɔ dɛ a to a tigi bolo i bɛ min kɛ i k'i ka baara kɛ nin bɛ ne hakili jigin kisa dɔ la sabu kana sɔsɔli kɛ mɔgɔ dɔw fɛ kungowulu ni fali olu de ye ɲɔgɔn sɔsɔ kungowulu ni ko bin couleur tɛ ɲuguji de ya a bɛ fɔ ten ya ɲuguji kungowulu ni ko bin couleur ye ɲuguji ye fali ko la ko bilenman don u ye ɲɔgɔn sɔsɔ k'a kɛ mankanba ye
o de la Seydina Ali ko a y'aw kɔlɔsi dɛ ko kabini Ala ka diɲɛ da tiɲɛ ni nkalon bɛ ɲɔgɔn na k'o ye diɲɛ yɛrɛ dacogo ye ko nka ale bɛ ka siran min ɲɛ mɔgɔ dɔw yɛrɛw de kana na dɛsɛ ka tiɲɛ ni nkalon faamu k'u bɛ ɲɔgɔn na dɛ ko nka a bɛ siran dɔw yɛrɛw de kana na dɛsɛ ka tiɲɛ bɔ nkalon la i y'a ye nin ko ko binkɛnɛ tɔgɔ ye di ɲuguji nin ko ɲuguji don nin ko bilenman don fali ko bilenman don mais fali tilala ka dɛmɛbaw sɔrɔ ko bin ye bilenman ye kungolo ni fana n'a ka jama don ko ɲuguji don mankan bonyana u taara ɲɛfɔ kungotigi ye n'o ye jara ye sa ko n'u ma kiiritigɛ kɛnɛ yɛrɛ sigi baganw dama ka na bila ɲɔgɔn na waraba ye tribunal sigi ka bɛɛ wele bɛɛ nana kungofɛn bɛɛ nana mais kungofɛn hakilimatigi bɛɛ kɔni bolo kɛnɛjala kan kungo wulu de ta ye tiɲɛ ye parce que bɛɛ y'a dɔn binkɛnɛ ɲɛ kɔni ye nuguji ye mais fali n'a dɛmɛbaw ko bilenman don u nana sigi fali wulila k'a ta fɔ kungo wuli wulila k'a ta fɔ waraba y'i sigi k'i miiri dɔɔni a ko a ka gardiw ma ko ka kungo wuli ni minɛ ka kalo kelen kaso d'a ma ko fali ka taa mɔgɔw ko an ma nin faamu dɛ an ma foyi faamu nin na ko kiiritigɛla ma nin kiiri tigɛra cogo di a ko nin kiiri tigɛra cogo min na kungo wulu ni ta ye tiɲɛ ye nka ni fali man ka ɲɔgɔn sɔsɔ i ka tiɲɛ min bɛ kɛ sababu ye ka fitinɛ wuli i ni maa cɛ min de diɲɛ kalama e de kan ka jalaki n'a sɔrɔla kuma in bɛ faamu nin ye kuma kɔrɔmaba de ye n'a y'a analyser Ala ka jigida aya ni aya in de bi wele ni u ye cunga kila don min na cungantigiw mana nin ma ko aya jumɛn in jigin don ko sitanɛ kasira n bɛna aya min f'u ye sisan i b'o fɔ a ye ni aya in jigin don sitanɛ kasira bɛɛ y'a kule kan mɛn a denw yɛrɛla la ko mun kɛra a ko an ta tiɲɛna ko mun kɛra ko jurumutɔ yafa bɛna kɛ jurumutɔ ma i b'a dɔn Ala ye min fɔ nin aya in na a ko wallazina iza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakarullaha wastaghfaru li zunubihim wa man yaghfiru zunuba illa Allah ma bana mais Ala ma da ye dɛ a ko walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun i karamɔgɔ i t'i karamɔgɔ ta to yen an ka Ala ta minɛ sa amin Ala ko cogo di ya a ko ne Ala yafalen don mɔgɔw fana ma mɔgɔ minnu iza fa'alu fahishatan n'u ye walejugu kɛ walejugu ka ca jɛnɛya b'a la nkalontigɛ b'a la sonyɛni b'a la fɛn caman b'a la a ko n'u y'o kɛ aw zalamu anfusahum walima u y'u yɛrɛ tɔɲɔ yɛrɛ tɔɲɔ de ye n y'o fɔ ye siɲɛ caman yɛrɛ tɔɲɔ dɔ ye seli fana sera i ma wuli k'a seli a heure la fo a tɛmɛna i y'o k'i yɛrɛ la fahisha o bɛ kɛ mɔgɔ wɛrɛ de la a ka ca la mais k'i yɛrɛ tɔɲɔ o ye yɛrɛ tɔɲɔ jurumu ye jurumu min i ni maa ti jɔ a la lahara sunkalo sera i bana ka su i yɛrɛ tɔɲɔ i ni maa ti jɔ o la lahara o i ni Ala de bi jɔ
mais i ye jɛnɛya kɛ walimuso la i ni ala bi jɔ i ni muso cɛ bi jɔ a y'a wulibali ye dɛ a ye sɔhi muslimu lajɛ bani sɔhi muslimu kɔnɔ Allahu Taala b'a fɔ yɔrɔ dɔ la ko kumakan si ti bɔ adamaden da kuranɛ y'o ye fo k'a sɔrɔ jateminɛ b'a ni sɛbɛnbaa b'a la a ti tɛmɛ fu arakibun ko kumakan si ti bɔ adamaden da fo kɔlɔsili b'a ni jateminɛ b'a la k'a sɛbɛn a ti pɛridi dɛ kuma o kuma ni ala ka kuma de i ti foyi bɔ i da fo a ka sɛbɛn foyi ko o la lahara don jɔn kamana gannen i ka ɲumanw peselen jugumanw peselen ko kuma b'a dɔw bi wuli ka na ko karisa n'i ka hakɛ minɛ karisaw na karisa jumɛn na mɔgɔ dɔ bi jira i la kabini ala k'i da i m'a ye i ɲɛna ko i ka hakɛ minɛ na k'o tigi b'a fɔ ala hakɛ tɛ ne ni cɛ ne tɛ nin dɔn hakɛ b'a cɛ e kɔrɔfɔra nin don nin da kun b'a la nin fɔra i ma nin don nin yɛrɛ ye dɔ fɔ a la nin fɔra i ma nin dugu in na nin da kun b'a la nin fɔra i ma nin jamana in na nin da kun b'a la o tuma na wuli i k'i ka hakɛ minɛ cɛ o cɛ da donna na muso o muso da donna na ala b'a bɛɛ yiri la kelen kelen e bɛna ko n ta ka sɔrɔ i t'u dɔn yɛrɛ mais u y'u ka baara ɲuman kɛ e ye sabu ɲuman min b'u bolo u ma baara si sɔrɔ ka sigi e ka kɔ k'i lagosi ka nkalon da i la o tuma na o tigi kelen o kelen o ti siratu tigɛ abada fo i ka t'i hakɛ minɛ sɔhi muslim sɔhi muslim o tuma na yɛrɛ tɔɲɔ jurumu bɛ yen mɔgɔ tɔɲɔ jurumu bɛ yen o tuma na ala ko mɔgɔ minnu n'u ye walejugu kɛ walima u y'u yɛrɛ kun tɔɲɔ k'o yɔrɔ bɛɛ u hakili bɛ jigin ala la zakarullah u hakili bɛ jigin ala la u b'a fɔ nin kɛra baara ye ne sitani sera na ne ye jɛnɛya kɛ ala yafa n ma zakarullah ala de ko ten dɛ nin tɛ seko ka kuma ye dɛ nin ye mɔdu ci ala de ka kuma ye i karamɔgɔ ka kuma tɛ nin ye ni aya jiginnen don sitani kasira fo k'a halaki ko ala ko a bi ala ko minnu ye walejugu kɛ walima u y'u yɛrɛ tɔɲɔ ko o kɛra dɔrɔn zakarullah u hakili jiginna ne ala la ala ko cogo di ko fastaghfaru li zunubihim u ma dan hakili jiginna ala la dɛ u ko ala yafa n ma ala n tɛ segin a kan n t'a kɛ n bɔra la ala ne nimisara sitani sera n ma a kɛra jɛnɛya ye o a kɛra sonyɛni ye o a kɛra c'est à dire jurumu si o si ye ni hakɛla jurumu don a ti yafa dɛ a bɛ ta de ni hakɛla jurumu don i ye mɔgɔ min kɔrɔfɔ i ye mɔgɔ min muso ɲini janfa na o ye hakɛ de ye i ye min ka wari suɲɛ o ye hakɛ de ye i kun kan ka min kɛ i sinji ye a se b'i ye i m'a kɛ o ye hakɛ de ye o ti yafa dɛ ala ko cogo di n b'o ta ne yɛrɛ ala de bɛ hakɛtigi ka hakɛ segin a ma ka bɔ n ka se la bi sharti ni n y'a fara i ma a sharti ye ni n y'a fara i ma o tuma na i y'a kɛ maa na o i y'a k'i yɛrɛ la o ala ko k'o yɔrɔ bɛɛ hakili jiginna ale ala la i ma da o ma dɛ i ko ala yafa ma ne t'a kɛ kun ala ko cogo di ko wa man yaghfiru zunuba illa Allah ko ni ne ala tɛ jeni bɛ jurumu yafa jɔn e segira ne ma ka nimisa ko i t'a kɛ ni ne tɛ jeni bɛ jurumu n y'a fara
nya fara ni ala kumakade mais ala ko cogodi yafa in bi soro cogodi walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun Allahu akbar ko yafa in bi soro de iku yabla ko no kerabla le an ka kirin tigɛ ka di kojugu silamɛya de ka nɔgɔ diɲɛ fɛn bɛɛ ye o de la ala y'a di diɲɛ bɛɛ ma gɛlɛya fan si t'a la ni aya in faamu bani n'i ye nin faamu i karamɔgɔ mana dɔwɛrɛ fɔ n'a nin tɛ kelen ye min ma n'i ja o ta a faamuna de wa c'est-à-dire tɔɲɔli hakɛ de b'a la n'i tɛmɛn'o kan dɔrɔn irinu bɛ kɛ bal arana ala qulubihim ma kanu yaksibun ala ko n'i ye walejugu kɛ i t'a dabila n'a sera degré dɔ la tuubi tɛ dɛ tuubi bi sɔrɔ ni dusukun min ye ala ko n b'o de datugu n bi jo da la n ti sɔn i ka tuubi bilen ni ye ala ka kuma ye kuranɛ kɔnɔ mais o tumana a ye mali bilama lajɛ a y'a lajɛ denmusow bɛ ka den sɔrɔ cogo min na u faw ka so ka sɔrɔ u ma furu a y'a lajɛ misiri selilaw ka du kɔnɔ u denkɛw bɛ ka na ni walimusow ye cogo min na cɛkɔrɔba ni musokɔrɔba ɲɛna so kɔnɔ aw k'a lajɛ tan ala sɔrɔla k'an yɛrɛ lajarabi parce que ala kira ka kuma don dɛ ko aw bɛna ɲɔgɔn bila sira kan tigi ko walima ala kana janya fiyewu a ka masiba jigin aw kan mɔgɔ min muɲunen don i b'o tulo kan mɛn yarɔ min ma muɲu o salen don sa n'a ka faamaw su ka k'a kan u na tasuma d'a tɛgɛ a bɛ tila ka n wele u kama n ti sɔn an t'a la nin ye faamaw ye wari dun u ye faso wari bɛɛ dun o bɛ so tɔɔrɔ wa min b'a kun n'i m'o bɔ fo so don o bɛ so tɔɔrɔ wa a y'a lajɛ faama jumɛn bɛ se ka nɛni mali kɔnɔ yan bi ni mali silamɛya ye tiɲɛ ye minisiri ye wari dun président ye wari dun chef de travail ye wari dun directeur ye wari dun chef de poste ye wari dun policiers y'a dun gendarmes y'a dun douaniers y'a dun mais jɔn de bɛ ka nin fɔ don o don radio don o don journal pourquoi parce que silamɛya ma kɛ tiɲɛ ye o mali ni silamɛya kɛra tiɲɛ ye bere ti ta muru ti ta o anw silamɛw bɛ fara ɲɔgɔn kan an dan bɛ min na k'o ti sonyɛni kɛ an b'o nɔmɛ ka bila jamana kunna n'a ye sonyɛni kɛ mandat dafa t'a la an bɛ bɔ i bɛ taa dɔ wɛrɛ bɛ na mais ni ɲɛmɔgɔw ye ala janfa ka kira janfa ka silamɛ tɔw janfa duguma an n'an si kɛ faamaw ye wari dun na sa dɛ n'i ye ala janfa ka ban ni faama ye wari dun e bɛ se ka mun fɔ o la bilen foyi nkalonfin u to yen i ka ala lamɛn a ko o tigilamɔgɔw minnu ye walejugu kɛ maa na walima u yɛrɛ la u hakili jiginna ne ala la u ye ne ala yafa deli wa u ma segin a kan bilen dɛ u ma duumɛ a kan walam yusiru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun u ma duumɛ a kan bilen dɛ u y'a dabila ni ye ala kumakan de ye o tumana n'u y'a dabila ka ban ala ko jaza'uhum maghfiratun min rabbihim ko sara si t'u ye ne ala yafar'u ma wa n kɛn bɛ ka alijinɛ bil'u ɲɛ tajiri min tahtiha al-anhar alijinɛ kɔɲɛw de bɛ boli o etaziw jukɔrɔ khalidina fiha u duumin bɛ alijinɛ in kɔnɔ wa ni'ima ajrul amilina ko wa sara ɲuman da ye baarakɛla sara ɲuman da ye alijinɛ ye baarakɛla sara ɲuman da ye alijinɛ ye tuma u b'i tunu yan de ko mɔgɔ si ka baara t'i kisi mɔgɔ si ka baara t'i kisi
Oui, c'est vrai. Mais au point où il est hakili de chien noé. Ko e ka fu iti jɛnɛya kɛ iti wale jugu kɛ ko be kisi ko mɔgɔ si ka baara t'i kisi baara ɲuman t'i kisi o tiɲɛ dɔ de don mais tiɲɛ min don u bɛna n'a ye yɔrɔ min na o t'a yɔrɔ ye dɛ mɔgɔ si ka baara ɲuman t'i kisi kɔrɔ ye di ko ni ala ka yafa tɛ kisi tɛ yen an kɛra mɔgɔ i mana ɲumanya kanu cogo o cogo i bɛ fili ka juguman kɛ kumana f'i ka ala de sɔrɔ min bɛ yafa n'o tɛ baara in dama t'i kisi ala ka yafa de bɛ fara a kan mais o kɔrɔ tɛ i ka baara jugu kɛ ko ala de ye yafa masa ye ko mɔgɔ ka baara mɔgɔ bɛ minɛ i ka baara de la lahara mɔgɔ ka baara de b'i kisi mɔgɔ se tɛ min na ala bɛ wele o de la ala kira filɛ sɔlɔ silam a kumana fɛn min sɔrɔ a b'a tila musow ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ bɛɛ kɛɲɛ tafe fila fila a b'a da muso bɛɛ ma a b'a fɔ ala nin ye ne ka tilali ye dɛ nka n dɛsɛ min na ala kana minɛ o ma dɛ o kɔrɔ ye min kɔni sɔrɔla n y'a tili u ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ ta ka kan nka o bɛ n'a ta dɔ ka di ne ye dɔɔni ka tɛmɛ dɔ kan kɔni n m'a fɔ dɔ ka taa jɛ i ye ka tɛmɛ dɔ kan ko karamɔgɔkɛ ko tɛ dɛ n bɛ k'a ɲɛ f'u ye mɔgɔ muso fila b'i bolo saba b'i bolo naani b'i bolo i bɛ taa sɔrɔ a bɛɛ ko ka di i ye a ka hakɛ la mais ni yɛrɛ dɔ bɛ kɛ dɔ fɛ tuma dɔw la o bɛ mɔgɔ dɔw la dɔ de bɛ ko jɛ i ye e yɛrɛ de b'o ɲɛ dɔn e yɛrɛ e cɛ in e kelen dama de b'o ɲɛ dɔn tari i m'a faamu de mais i b'o min dɔn o tɛ baafila ye ka don i kun na cɛ ni muso fɛn o fɛn ye ɲɔgɔn sɔrɔ fo a ka k'a kelen kelen bɛɛ kɔnɔ k'a bɛ ne de fɛ tɔw ye cɛ ɲuman si tɛ dɛsɛ o la n'i y'a ye yɔrɔ o yɔrɔ musow y'a dɔn he nin de ko ka d'an cɛ ye ka tɛmɛ an ka cɛ kolon don tari i m'a faamu de o ye gundola ko ye o bɛ ala dama de bolo mais maalankolo b'a manifeste kɛnɛ kan k'a ka du ci min ka di ne ye o bɛ ne ni ala de cɛ mais u bɛɛ ka di n ye o de y'u se ye u bɛɛ ka di n ye mais souvent tuma dɔw la dɔ ka ko dɔ bɛ se k'o diya i ye ka tɛmɛ tɔw kan a kɛra a yɛrɛ jogo ye sa o a kɛra a tabiya dɔ ye o a kɛra a dilancogo ye ala fɛ sa o ça dépend ye bɛɛ n'i ka kanu kɛcogo don dɔ la hali i wolodenw dɔ man'i dusu suma don dɔ la k'i sago kɛ o bɛ ko diya i ye o kuma kosɛbɛ mais o ko diya n ye sababu bɔra a ka baara la mais n denw don o kanu bɛɛ ye kelen ye kumana muso fana bi ten o kumana fɛn minnu maa se t'o la ala bi yafa deli o de la arabuw b'a fɔ siɲɛ caman u ka ntalenw na ko el kalimatu kad takzibu wa tasarrufatu tuhaqqiqu ko kuma caman kumakanw bɛ se ka kɛ nkalon ye nka adamaden yɛrɛ yecogo o y'a ka tiɲɛ ye ne bɛ ala fɛ ne bɛ siran ala ɲɛ i da de sa mɔgɔw bɛ n'i ye o u bɛ n'i dɔn u bɛ n'a dɔn i yɛrɛ tabiya de bɛ n'i jira mais kumakan in tɛ o de la ala ko silamɛw ma alakira ma a fɔ muminiw ye qul i'malu k'u ka tɛmɛ ni baara ye sayara allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun ko a ye baara kɛ dɔrɔn a ye da in to yen he kira ko don ko bɛ la e ka tɛmɛ a fɛ bani ne ala bɛ n'i ka baara ye n'i bɛ kira fɛ n bɛn'o dɔn i ka baara la kira yɛrɛ bɛn'a dɔn fana n'i b'a fɛ a bɛn'o dɔn i ka baara la muminiw bɛn'a dɔn min bɛ kira fɛ a ka baara la o kumana an ka baara kɛ mais an bɛ wele min da dɔnnibaaw ye jamana in a sɛgɛnna dɛ misiri caya tɛ foyi ɲɛ nkalonfin ni nin bɛɛ tɛ ala ka so ye nkalon don n'a fɔra misiri a kana k'i kɔnɔ misiri bɛɛ ye ala ka so ye dɛ nkalonfin ala ta bi fɔ yɔrɔ min na o de ye ala ka so ye
wani ala ka tiɲɛ fɔra ala ka so kɔnɔ ala ka jɔnw b'a minɛ a y'a cɛsiri dɛ n b'o fɔ ye dɛ ko i ma nɔgɔn dɛ kira ka kuma do sɔlɔ a ko sahabaw ma mɔgɔw bɛna kɔfɛ o kelen baraji ka bon sahaba cɛ 10 baraji ye riwaya dɔw la a ka caw ye sahabaw ko kira ma anw baraji ye ko ɔhɔ ko mun na a ko wallahi aw dɔ la kelen mana wuli ko lillahi ko a ye na ala kama ko bɛɛ bɛ na mɔgɔw bɛ fara o kan ko mɛ o don n'o cɛ kelen ko ala kama bɛɛ bɛ banna a dɛmɛbaa ti caya dɛ a fagabaa de bɛ caya a ko o de ye ne Muhamadu kanubaw ye n bɛ fɛ a ka janto nin kuma ninnu na an fa bɛ neni an ba bɛ neni fɛn bɛɛ bɛ fɔ mɛ anw ye jɔnni ye kira nenna ala nenna mɛ neni in tɛ min b'a bolo a kana sɔn a ka tila a la ala bato si tɛ diɲɛ kɔnɔ wallahi an karamɔgɔ dɔ ka kɔlɔsi minɛ ka kuranɛ ta sisan ka kuranɛ siɲɛ 100 kɛ su in na k'a bɛɛ kala k'a ban an karamɔgɔ ye ka t'i da ka sunɔgɔ i ni muso min bɛ na n'a b'i fɛ wali ta don ja kɔ ala kama i ka t'i da bizil arshil majid e ka baraji da ma fɔ ala fɛ fiyewu o tɛ kuranɛ kɔnɔ mɛ anw t'o de faamu anw bɛ sin ka dɔ ye ten a bɛ si wurudi la u bɛ si kuranɛ kalan na u bɛ si ka ala ko ka n'i ɲɛ b'o fɛ e ka seconde 1 baraji olu ka diɲɛlatigɛ sanba 1 alabato a tɛ se ka gɛrɛ e ka seconde 1 la seconde tigi min y'a to ala kama o de la kira ko sɔlɔ ko ni ala ko a y'a kɛ ko a k'a seko kɛ ko mɛ ni ala ko a y'a to ko a k'a bɛɛ to a y'a janto nin kuma ninnu na dɛ n bɛ nin taa ni ka sigi aw ye siɲɛ caman mɛ ala ye dusukun di ala ye niw di ala ye cɛw fana di ka musobaw di minnu ye nin minɛ a tɛ tila u la an bɛ se k'u tasi jiw dɔrɔn k'u su an bɛ to k'o de k'u la k'u su n'o tɛ an b'a dɔn bilahi ala ka diinɛ tɛ jɔ maa kan anw bɛ yen an tɛ yen ala ka diinɛ in ti bi mɛ a tiɲɛ tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ ka adamadenw gasi sigi ka to ala in kɔfɛ k'i cɛsiri ka walejugu bɔ i yɛrɛ la kira ko ale cikun ye nin de tɔɔrɔ minnu b'a sɔrɔ a ka bila yɔrɔ sɔrɔ u la e min ko i bɛ ala fɛ i ta ye sɛgɛn ye dɛ fo a bɛ k'i kɔnɔ ko ala t'i fɛ e ye jɛnɛya to ala ye ka janfa to ala ye ka namara to ala ye nka o bɛɛ kɔ e mago bɛ min na o tɛ ka kɛ fiyewu janɛmɛden minnu bɛ ka ala kota olu bɛ k'u sago sɔrɔ e sago kɔrɔ o ka n'i dekun dɛ ala bi te de kabini kunu fɔ bi a fɔra ye cogo di Abubakar Sidik an ka sɛbɛnfɛn dɔw y'a jira ko a empoisonné na de k'a faga mɛ siga tɛ min na n'o ye kɛnɛkanko ye u ye Seydina Umaru faga u ye Seydina Usman faga u ye Seydina Ali faga u ye Hasan ni Huseini faga mɛ o kumana e ye jɛni ye ninnu kɔrɔ ninnu bɛɛ fagara u tora janfa la ala ka n'an to a la lajarabiw de don ninnu tora janfa la ni tɔɔrɔ min y'an sɔrɔ an ka bila yɔrɔ sɔrɔ a la y'a dɔn ninnu kɔni kun bɛ ala fɛ mɛ u tora janfa la pour que k'anw kalan bi min ka kuma laban ni nin kisa in ye Nabilahi Suleiman a bɛɛ b'a kalama ale tun ye kiraba dɔ ye Suleiman
ala sɔnna a bi kan bɛɛ mɛn c'est-à-dire dafɛnw kɔnɔw waraw saw ala y'a bɛɛ kan dɔnniya di masa solomani ma a ka nɔfɛmaa dɔ bɛ yen o y'a barika ɲini kosɛbɛ k'a bonya ka fɛn bɛɛ k'a ye don dɔ la a ye cɛ in wele a ko na yan cɛ nana a ko e bɛ mun fɛ a ko ne ni e ka kɛ ta ale jinɛ kɔnɔ a ko o to yen i bɛ mun fɛ cɛ ka kuma fanba kɛra lahara ko de a k'o to yen e mago bɛ mun na ala k'o k'i ye bɛɛ n'i ka ɲinifɛn tɛ a ko sulemana ma a ko ne bɛ fɛ ka baganw kumakan de mɛn sulemana y'a filɛ a ko i tɛ s'a kɔrɔ a ko o ka girin o ka girin o ka girin a ko tuma na n bɛ fɛ ka kelen dama ta mɛn sulemana ko a ma ko i bɛ fɛ ka bagan jumɛn kumakan mɛn a ko jakuma de ka ca anw ka yɔrɔ la e ye kuma in faamu wa a ko sulemana ma a ko jakuma de ka ca anw ka yɔrɔ la ne yɛrɛ fɛ yen jakumaw bɛ yen sulemana ye ala wele ka cɛ tulo fiyɛ cɛ sigilen bɛ masa sulemani kɛrɛfɛ jakumaw ye mankan kɛ cɛ yɛlɛla masa sulemani ko n y'a fɔ a ka girin a ko n y'a fɔ a ka girin nin ye kelen dama ye mɔgɔw bolo sisan fa bɛ e la a taara a ka so a sigilen don dɔ la jakuma dɔ bɔra dugu kɔnɔ ka na ale ka jakuma nɔfɛ so ko n ka cɛ dumuni t'e fɛ yan wa ko kɔngɔ bɛna ne fa koyi a ko non ko foyi tɛ ne bolo yan bi ko nka ko i ɲɛ bɛ dondɔnkɔrɔ min na ko a fɔra k'o bɛna sa sini i bɛna an b'o dun olu t'a dɔn u jatigikɛ bi u ka kan mɛn o kɛra min na cɛ ko a bɔ a tɛ nin dun cɛ y'a ka sɛ minɛ ka t'o feere sabu a b'a dɔn fɛn min bɛna kɛ kumaw laseli siraw fɛ baganw b'a faamu baganw b'a faamu ala y'a dogo mɔgɔw la u ka lafiya de o de la hakimuba dɔ bɛ yen kodɔnnaba dɔ a ko ale b'a kale ala la ko ne ɲinɛna ɲinɛ ko n'a sɔrɔla ɲinɛ tun bɛ feere sugu la ɲinɛ ko walahi a sɔngɔ tun bɛ caya sanu sɔngɔ ye ɲinɛ ne ɲinɛna ni ɲinɛ tɛ maa ti balo fɛn dɔ bɛ k'i la don dɔ la fɛn dɔ b'i dan don dɔ la fɛn dɔ bɛ pɛridi i bolo don dɔ la ni ɲinɛ tɛ i ti balo ko n'a sɔrɔla ɲinɛ tun bɛ feere sugu la ko a sɔngɔ tun bɛ caya sanu ta ye tumana mɔgɔ ala de b'a ɲinɛ taara an na balo ni ɲinɛ tɛ mɔgɔ ti balo n'i tora don dɔ cogoya la i ti balo cɛ taara sɛ feere a taalen sɛ feere dugu jɛra jakuma dɔ in nana ko n ka cɛ ko a kɛra de ko an ka cɛ taara a feere ko dutigi taara a feere ko a taara a feere ko mɛ an ka hakili sigi a fɔra ko a ka nin sagajigiba in bɛ sa sini n'o sara an bɛ n'o dun cɛ ko ne ka saga dun dɔw fɛ parce que cɛ yɛrɛ y'a dɔn a bɛ sa fana o cɛ y'a minɛ ka t'o fana feere k'o wari minɛ dugu jɛra jakuma in nana u bɛna a lajɛ ni saga in sara a nana a tɔɲɔgɔn kelen yɔrɔ la a ko a saga in sara a ko an tigi taara o feere jakuma jigi tigɛra a ko non ko i jigi kana tigɛ
ko parce que a fɔra ko an jatigikɛ yɛrɛ bi sa sini ko bɔn tobili bɛna kɛ o ka banni na an bɛna dumuni kɛ cɛ ye mun kɛ a ye nin mɛn dɔrɔn paraw a taara Sulemana yɔrɔ la a ɲɛ couleur changelen a kamana gannen Sulemana ko a kɛra di a ko n ka jakuma ko n bɛ sa sini a ko ko ten ko ko tuma na i bɛ sa sini a ko ɲɛ t'o la a ko ni saya sera o t'i kunbɛn o a ko saya de sera koyi a ko min kun b'i to yen o y'i dan ala t'i tɔɔrɔ si se a ka jɔn ma fo a bɛ fɛ k'a falen hɛrɛ dɔ la n'i kun sɔnna sɛ in ka sa baganw jakumaw k'o dun n'i kun sɔnna saga in ka sa jakumaw k'o dun i ka sini sali kun ti bɔ tumana toujours n'i y'a ye ala ye tɔɔrɔ min se mɔgɔ ma a b'a falen ni hɛrɛ dɔ de ye i tɛ min dɔn a ko si banna ko n ka cɛ i bɛ sa o ma feere sugu la koyi dugu jɛra cɛ sara tobiliba kɛra jakumaw y'u kɔnɔ fa tumana mun bɛ fɛ k'a fɔ aw ye yan mumini bi tɔɔrɔ o tɔɔrɔ sɔrɔ fo a bɛ k'i yɛrɛ kɔnɔ ala t'i fɛ ala b'i fɛ dɛ ni ala kɛra i fɛ i bɛ sɛgɛn ni ala kɛra i fɛ i t'i sago bɛɛ sɔrɔ mɛ min bɛ sini na ala de b'o dɔn mumin n'ala y'i to cogo min na ala fo n'o ye u ye n gɔri 4-6 ans yɛrɛ ko k'a jɔ yan u ye nɛgɛ ka na bila nin u y'a dabɔ a kama o kuma na nin kun ye ala ye min nɔgɔya an ye Mamadul Mustafa ka bangeni kɛnɛ kan Segu o kɛra nin ye ala k'a n'aw dɛmɛ ala ka hɛrɛ k'an ye ala k'an sago d'an ma ala kira bonya kama an karamɔgɔ ko bayakɛlaw bɛ yen o y'anw dala ye an n'o bɛ taa jɔ setigi ala de la ba ye nin fɔ n ye Lafiyabugu ba a ka saya dilan a kan a ka saya dilan a kan a ko ma a ko karamɔgɔ ko fɔ a ka wuli a tɛ se ka wuli n ko ba y'i da a ko a to n ka wuli a tɛ se ka wuli n ko i da a ko karamɔgɔ o tuma na i bɛ yafa n ma dɛ a ko karamɔgɔ ala ye fɛn dɔ de yira n na karamɔgɔ ni n kun y'a dɔn n jɛr'i fɛ cogo min na a kun tɛ kɛ tan a ko karamɔgɔ ba y'a in minɛ dɛ a ko nin ye ala ta ye a ko karamɔgɔ ala ye fɛn jira n na ne ba de b'a dɔn nka karamɔgɔ ni ne wulila mɔgɔw bɛna bɔ fili la o y'a sɔrɔ waati sera ni n bɛ taa kuma min na a b'a fɔ de ko a ye n ka baya di yan a ye n ka baya di yan ayiwa o la a b'a motɛrini ta ka d'a tigi ma kulubalikɛ kunkolo cɛnnen don n'o tɛ n'a sɛgɛnna a yɛrɛ b'a fɔ a bɛnna mɔgɔw cɛla foyi t'a la n bɛ fɛ ka min fɔ ko ka baya kɛ baya kɛlɛla o baya bɛ kɛlɛ o ye diyagoya ye o Seydina Ali ka kuma don kabini ala ka tiɲɛ da yɔrɔ o yɔrɔ ko nkalon disi dalen don a la n'o tɛ mun bɛ baya la ko i b'o sɔsɔ hali ni kafiriw ni yɔrɔ don silamɛw kan k'a singa jango bi mana ala k'a n'aw dɛmɛ an bɛ min ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ kɛ bɛɛ ye nka ni maa min ko a ti fara n na yarabi ala ka balaw jigin o kan ni maa min ko a ti fara n na ala ka balaw jigin o kan an b'a laban ni baya ye n ti fila fara ala kan n ti fila fara ala kan n ti suɲɛli kɛ n ti jɛnɛya kɛ n ti n den faga n ti namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ ni kira Muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ
ala k'an se a kɔrɔ ala k'an dɛmɛ a kan ala kira bonya kama rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين صل سبحان ربك رب العزة أما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين فالحمد لله رب العالمين بعدين تبشر في الله جبا موفوق أولي يواندو أكاني مدلا ننتوية أني سكو مرسكالولا سامبافلا ننتان ولم فلاينا جميع أنصار دين توندي منوبيو يمسر كورا منجو نيانكرا مغترا كرومو كارليلا aye mauludu wajulu kena misigi misirin yara dala nintuyanye o kena ka amba dile ala fe ni nyogona chama ala ke o irana la selimunu kera ka ka ambela jele nafalaye ambe au blani yaro ina au folen ko ka barkada ka fo jien wati wera ala ke o irana akambe wa shukran lakum fi amanillah. Ni sanu ni wariye donga more donga ka fusani sanu ni wariye kemine je share boyo isenze kemine je haidara yo jama be ko anga